Ansu neptu jabrani fleba ayo bismillah dongi baru keneka bi dongi baru bakruba wala amina kuma jalaki tambe ka maminu segere ku bala ka bembe siri jamana mani ka dafri olu ka journal don bagaw ye kuna fundi jere ke bi maison de la presse la wala sa ka wala wala le ke mawye amina kuma o kan bi dongi baru konona na ne bna ke bi dongi baru bakruba we dore bambulo ka framinga soni ambena o kunkunu nyenye bonyona ayo bismillah. Biye juma ye janvier kalo tile 8 ba fila ni 21 ayo bismillah ko kura dongi baro kene kan ina fo anda la sera ma bakuruba wula chuga minna jalaki tambe ka ma minun segere ka fo ku bala ka bembe me kon siri anga jamana ma ni ka nyini ka dafri o maw koni oluka journal do bagaw farla nyanga ni ka kuna fondi jereke kuna fondi law jabala la ni o maison de la presse wala sa ka wala wala like ako kunkan ko kibarawka anga kibara nyina amnata danyo ani kajatu sila fo ata se uka tala tiyan sidibe ma o yemi soro anga jeka nyama dawfe ni ya dogo kun fla boyon ko ye Mohamed Yusuf Bachili ni be kwa ma ko arasi bachi ale ni ma duru were no mnele ndo sharia tigila mo fe ka sabu ke ko o be ga benben ke ka dangari ke jamana ka basigila wa ko o benben nyama te ma were ye Dr Bubu Siseko ni ale tunye ministri nyama ye ka Ibrahim Boubacar Keita to fangala u jalakile ndo fana ka fɔ ko u ye ɲɔgɔn ye dogolenw caman kɛ Dr Bubu Sise ka so kɔnɔ ani ATT Bugu Miliwiti logement misiri dɔ kɔnɔna la olu n'u ɲɔgɔnna wɛrɛw ni kunnafoni jɛrɛ in kɛnɛ sigikun tun ye o ye ka maaw kunnafoniya ko taabolow kan an ye kunnafoni dilaw wele ka na pour que ka na u la kunnafoni ko mun bɛ Mali kɔnɔ bibi na an b'a kalama k'a fɔ ko fanga dafiri ko kuma de bɛ sen na mɔgɔ damadɔ minɛnen don Bubu Sise u y'ale présenté i b'a fɔ fanga dafirilaw ka ɲɛmɔgɔ donc ale kɔfɛ mɔgɔ damadɔ wɛrɛ faralen don a kan donc an nana aw ladɔnniya k'a ɲɛfɔ aw ye k'a fɔ mun bɛ dossier kɔnɔ pour que bɛɛ bɛ se k'a faamuya bɛɛ k'i ka hakilina sɔrɔ a la parce que n'i ko fanga bɛ dafiri a b'i ko n'i ko jamana de bɛ dafiri parce que fanga in y'an bɛɛ de donc ni ko bɛ fanga kan a bɛ maliyɛn bɛɛ kan donc il était bon que an k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ye mun bɛ dossier kɔnɔna na ani mun bɛ sen na pour que bɛɛ bɛ se k'i hakilina sɔrɔ a la. Jamana bɛɛ b'a dɔn u bagara mɔgɔ dɔw ma k'u minɛ k'u bila kaso la ko u bɛ fɛ ka fanga yɛlɛma ni fanga ni jagoya ye k'u bɛ fɛ ka coup d'état kɛ bon mɔgɔ minnu don denmisɛnninw b'u la denmisɛnnin cadrew don n'o ye PMI directeur ye par exemple n'o ye district trésor receveur ye n'o ye AGFO directeur adjoint ye n'o ye secrétaire général de la présidence ye Sékou Traoré magistrat don ninnu bɛ Mali cadre baw de a fɔra ko u bɛ complot la u ni Bubu premier ministre ko parce que Bubu bɛ fɛ ka kɛ président ye ni maa min bɛ fɛ ka kɛ président ye o bɛ maa minnu bɛ élection organiser o b'olu déstabiliser est-ce que o bɛ mɔgɔ hakili minɛ donc nin ko in anw t'a dɔn min b'a la dɛ mais an ko sariya de ka bato ni mɔgɔw bɛ minɛ k'u ye ko kɛ a ka sɔrɔ preuve b'a la u ye min kɛ mais ka taa baga denmisɛnninw ma cadrew ma k'u minɛ ko u bɛ complot kɛ u bɛ fɛ ka coup d'état kɛ ala tɛ sunɔgɔ dɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn coup d'état bɛ kɛ cogo min a bɛ kɛ ni min ye nin denmisɛnnin ninnu a cogoya si t'u bolo k'u bɛ coup d'état kɛ u y'u minɛ k'u ka baara tiɲɛ k'u bila kaso la fu Bubu min u bɛ fɛ k'a bɛ fɛ ka kɛ président a ka droit de don n'a bɛ fɛ ka kɛ Mali président a bɛ taa élection de la o mais n'o b'a kɔnɔ est-ce que a bɛna minnu bɛ élection organiser a bɛ se k'a fɔ k'a bɛ olu kɛlɛya k'a b'olu bali ka élection kɛ wa parce que n'a ye transition déstabiliser a b'u bali ka élection de kɛ donc o tɛ mɔgɔ kun minɛ o donc ni an t'a dɔn min bɛ sen na dɛ mais an bɛ min ɲini jamana in na an bɛɛ de ka jamana don sariya kɛra bɛɛ de kama sariya ka boli bɛɛ kan. maa jalakile ninnu ka lafasabaw ka fɔ la daluliya foyi tɛ sariya tigilamɔgɔw bolo min bɛ se ka kɛ ka u ka clients jalaki kuma tɛ ko k'u datugu kaso la wa ko yamaruya fosi tɛ sécurité d'État bolo ka maa minɛ k'a datugu walama k'a ɲangata u ka fara ka baga mɔgɔ ma sécurité d'État man kan ka taa mɔgɔw minɛ ka u datugu k'u bila wo kɔnɔ pendant combien de jours ka u torturer ka sɔrɔ ka rapport kɛ min tɛ se ka yira yɛrɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na halisa dossier min bɛ tribunal la u minɛna minnu y'a fɔ k'u ye nin kɛ u ye nin kɛ u ka déclaration t'a la u ka témoignage t'a la sécurité d'État ka rapport t'a la
gendarme ye mɔgɔw lamɛn ka base rapport min ka o rapport tɛ dossier kɔnɔ donc mɔgɔw bɛ kaso la fu o de la an nana bi ka bɛɛ wele ka a ɲɛfɔ aw ɲɛna min bɛ sen na bɛɛ k'a dɔn bɛɛ k'i hakilina fɔ juge min ye minnu bila kaso la an y'a fɔ a ye a k'u lamɛn ni preuve minnu b'a bolo a k'a yir'u la ni preuve t'a bolo a k'u bila donc an tun y'a ɲin'a fɛ a k'u bila yɛrɛ sisan a ma sɔn o ma parce que a m'u lamɛn fɔlɔ donc an bɛ segin tuguni an ka baaraw de ka taa ɲin'a fɛ a ka mɔgɔw lamɛn min b'a bolo dossier la a k'a yira an na a k'a fɔ an ka client ye a k'u ɲininka ni preuve b'a bolo k'a fɔ u ye ɲɔgɔn ye u ye complot kɛ complot in ye min ye a bɛ min kan n'a y'o f'u ye n'u y'a jaabi ni fɛn tɛ a k'u bila. reproche tɛ kelen mais n'i y'a jate minɛ a bɛɛ ye a fɛn modèle a bɛɛ kɛcogo ye kelen parce que fɛn ɲɛnamaw tɛ ne yɛrɛ ka client mun ye Segu Tarawele a fɔra ko ko b'a fɛ ka jamana fanga dafiri parce que ani sarakasogo dɔw taara palais la donc k'a taara Mori dɔ voir Segu Lassana Kane ko sarakasogo dɔw fana tun b'a bolo k'a donna n'o ye palais la ani k'a y'i banamini président ni mɔgɔ dɔw cɛ pour que olu ni président kana se ka ɲɔgɔn ye ani k'a bɛ président ka gundo kow ta ko fɔ Razbati ka émission k'a kan mais u ma na ni élément de preuve foyi ye mɔgɔ si ma sɔrɔ mun y'a fɔ k'a fɔ ko sogo filɛ nin Segu bolo a minɛn'a bolo ou bien vraiment a donna n'a ye yan yɔrɔ la donc Lassana Kane Segu o ye Segu bɛnkɛ de a fa dɔgɔmuso cɛ de don donc mɔgɔ tɛ se ka a fɔ k'i tɛ t'i fa dɔgɔmuso cɛ bara donc a ma taa voir mais a taara ka so de Segu est né dans ses mains donc ça veut dire que u t'a dɔn Segu ye mɔgɔ min ye sinon u t'a fɔ k'a fɔ a taara voir bon président ka audience ninnu ta yen bon ne yɛrɛ bolo ye manamanakan de parce que secrétaire général t'o organisé m'o organisé o ye directeur de cabinet en rapport avec le président le secrétaire général ale b'a imputé n'a ye demande kɛ ka na a kan ka taa yɔrɔ min ale b'a bila ka taa yen mais olu de bɛ rendez-vous organisé ani président kan ka ɲɔgɔn ye nin don donc maintenant mɔgɔ minnu ye accusation kɛ peut-être u tɛ présidence fonctionnement dɔn ou bien vraiment u b'a fɛ dɔrɔn ka Segu bɔ a ka poste la parce que élection ko kuma bɛ senna ka na Segu ye Bubu ka baarakɛla kɔrɔ ye ani Bubu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc olu bolo Bubu b'a fɛ ka kɛ président ye ni Segu bɛ nin yɔrɔ in na Segu bɛ se ka Bubu dɛmɛ donc Segu ta y'a la o de quand même sécurité d'État ka minɛ ni cogo in bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a tɛ sariya kɔnɔna na parce que foyi t'u yamaruya ka minɛ en tout cas texte min b'u créer kɔni o ma pouvoir foyi d'u ma ka mɔgɔ minɛ a ma pouvoir foyi d'u ma ka mɔgɔ détenu mun ka baara ye dɔrɔn u ka kunnafoni ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan a n'a daluyaw ka n'a di mɔgɔw ma minnu kan ka baara kɛ ni santé ko de don u b'a kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan u bɛna di santé responsable ma nin bana modèle bɛ Mali kun kan an ka renseignement ye nin d'a ma a y'a lajɛ ni justice ko de don u b'a fɔ nin bɛ jamana kun kan u b'a di justice mɔgɔw ma olu kan ka baara min kɛ u b'o kɛ mais olu yɛrɛ tɛ se ka wuli u yɛrɛ ma dɔrɔn ka girin ka mɔgɔw minɛ k'a fɔ k'u bɛ justice ka baara kɛ après n'a ɲagamina bolo u bɛna mɔgɔw fili kan na ka sɔrɔ ka boli ka taa donc kabini sous le régime de Ibeka jusqu'à présent les mêmes pratiques continuent Clément minɛna la Assane Bari minɛna la Tapo yɛrɛ ta kɔsegin caman kɛ hali sini a bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ bɛ minɛ la e bɛ se ka minɛ ni yɛrɛ fana bɛ se ka minɛ donc on n'est pas en sécurité dans notre propre pays tout le monde peut se faire enlever à tout moment. U ka fɔ la ko 200,000 bɔɲɔnko de tilan-tilanna kalandenw ani baarakɛlaw ka lafasalitɔn jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ walasa k'u ka se ka camancɛ fanga tigilamaw ka baara tiɲɛ u bolo nka ko daluliya fosi ma sɔrɔ o fana la min bɛ se ka yira maaw la kiiri tigilamaw fɛ. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ don min na ko bi an ka ɲɛnɛmaya o b'a la ka siri telefɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tɛnɛkun tɛgɛ kɔnɔna na ni an b'a wele ko android o mana tiɲɛ an b'an kun da maa minnu kan ni o ye telefɔni dilanlaw ye olu caman kɔni b'a la k'u dahirimɛ sɔrɔ baara in kɔnɔna na fɛnɛkɛni caman bɛ yen olu kɔni ye kalan kɛ u ma baara sɔrɔ a kɛn bɛ fiɲɛbɔdaba ye olu caman bolo a ye baara di jamana fɛnɛkɛni caman ma an ka kibaru ɲininaw wulila ka se u ma k'u ɲininka u ka baara taabolow la u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Nafa bɛ telefɔni dilan na nafaba bɛ telefɔni dilan na baara min don i b'a ɲini k'a dɔn de parce que baara in kɔnɔna na mɔgɔ caman donna a la u donna a la ten caman donna a la ten mais anw y'a daminɛ mɛnna parce que an bɛ android de la sisan anw b'a la depuis a bɛ pigipigini comme mɔgɔw b'a fɔ cogo min na depuis pigipigini waati anw b'a la donc expérience caman bɛ anw na an kɔni ye nafaba de sɔrɔ a la an ye nafa caman sɔrɔ a la an ye musow furu a la an ye denbayaw sɔrɔ a la an ye fɛn caman sɔrɔ a la kɔnɔna na kɔlɔlɔ caman b'a la a kɔlɔlɔ fɔlɔ yɛrɛ min bɛ mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ o ye jumɛn ye
baara in kɔnɔ o y'a accident de tel que dɔ bɛna a ka téléphone di e ma k'i ka a dilan bon téléphone i bɛna a dilan téléphone jumɛn de ko don i n'a fɔ téléphone da gɛlɛn 6G b'o la Samsung A8 ninnu Samsung da gɛlɛn téléphone sophistiqué ninnu quoi bon e bɛ a minɛ n'i ye matériel k'a la ni matériel ma ɲa a bɛ se ka kɛ e y'a k'a la yɔrɔ min na a ka ɲi mais n'a tigi taara n'a ye kɔfɛ ni matériel banna a bɛ segin ka na bon e obligé don ka matériel nin lasegin i y'a faamu donc e bɛ min lasegin nin o y'o kɛlen de ye fu ye donc c'est toi qui prends en charge maintenant donc o gɛlɛya in de bɛ yen n'a bolo o kɔnɔna bon gɛlɛyaba tɛ ani client dɔw bɛ yen ni mɔgɔ dɔw bɛnna minnu t'a faamu parce que baara in san yɛrɛ de mɔgɔw commencé la ka faamu kosɛbɛ sinon fɔlɔ mɔgɔw tun t'a faamu hali ni mɔgɔw tun taara polisiso la baara in kɔnɔna na olu yɛrɛ tun b'a fɔ ko mais e bɛ se ka nin dilan e ye nin kalamu u t'a faamu automatiquement client ka kuma de bɛ lamɛn baarakɛla yɛrɛ ka kuma tɛ lamɛn parce que o bɛ sɔrɔ fana baarakɛla dɔw fana sababu la parce que mɔgɔ ɲuman bɛ fɛn na mɔgɔ kolon bɛ fɛn na mais sisan mɔgɔw y'a faamu parce que olu yɛrɛ min bɛ anw ɲininka a la olu yɛrɛ bɛ na u ka baara kɛ yan donc u y'a faamu k'a fɔ min de don donc baara in kɔni dɔɔnin b'a la min bɛ se n'i y'a d'o ma a ka ca Ala fɛ i tɛ tɔɔrɔ a la quoi. Bon téléphone dilan baara min don an tɛ se k'a fɔ ko nafa tɛ sɔrɔ a la parce que mɔgɔ i bɛ baara o baara la n'i y'a ta ni sɛbɛ i bɛ nafa sɔrɔ a la mais n'i ye baara de kɛ ko bon n bɛ nin kɛ ten dɔrɔn o de ye téléphone dilan tiɲɛ i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen téléphone dilanna yɛrɛ tɔgɔ duman t'an na mais n'i ye baara in ta ni sɛbɛ an bɛ mun sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ caman bɛ u t'a sɔrɔ mais an ka crédibilité mɔgɔw ma sɔn o ye dɔɔnin quoi parce que k'a da baara n'a taabolo kan parce que baara la mɔgɔ ɲɛnama b'a la mɔgɔ lankolon b'a la mais minnu bɛ k'a minɛ an bɛ dɔ kɛ ten donc olu de bɛ ka gɛlɛya an bolo dɔɔnin et puis an bɛ yan nɔ an bɛ téléphone dilan kɛ connaissance min b'an na an yɛrɛ b'a dɔn parce que ni connaissance b'i la ni moyen t'i ye k'a développer a bɛ kɛ tɔ ka jɛ ye bon an yɛrɛ kɔni bɛ nin niveau la bon an yɛrɛ ɲɛma la an sigilen don cogo min na normalement n'an bilala condition ɲɛnama la mɔgɔw b'an lagosi cogo min na an yɛrɛ tɛ kɛ ten bon i n'a fɔ nin tigi nana ne ni sisan parce que dɔw bɛ yen olu yɛrɛ b'u ka défaut fɔ ka sɔrɔ o défaut tɛ donc a yɛrɛ nana ko écran man ɲi alors que an b'a dɔn écran ko tɛ donc n y'a dayɛlɛ n y'a diagnostic kɛ n y'a dɔn min don donc écran ko tɛ donc problème wɛrɛ de b'a la donc n y'a yira a yɛrɛ la c'est comme ça bon téléphone dilan ne b'a kɛ n tɛ se k'a fɔ n b'a kɛ ko baara wɛrɛ tɛ n bolo parce que ne yɛrɛ filɛ ne ye école kɛ ka kalan kɛ ne tilala mais n ka école kɔnɔna la n kun bɛ n débrouiller ka nin kɛ donc n tilala baara ma sɔrɔ donc n nana nin kɛ mais n tɛ se k'a bila n bolo kɔfɛ k'a fɔ ko diplôme bɛ n bolo parce que baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen ne tɛ k'a kɛ k'a fɔ ko n ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ mais n'i ye dɔ wɛrɛ téléphone dilan dɔrɔn to yen i bɛ baara la n'i ye baara wɛrɛ sɔrɔ mun ka ɲi na i bɛ t'o la donc ne b'a kɛ hali ni ne ye dɔ wɛrɛ sɔrɔ mun b'a sanfɛ n bɛ t'o la. adamaden i bɛ mun na don min i cɛsiri o ma o de bɛ se k'i bɔ ɲɔgɔn la o ka fisa i k'a fɔ k'i bɛ ŋanamu bɛɛ ka t'i bolo don mɔgɔ kun i y'a faamu an fɛn bɛɛ téléphone i yɛrɛ ɲɛ bɛ bɛɛ la latigɛ propre la sabatilen don fɛn bɛɛ i y'a faamu donc téléphone de b'a la san i y'a faamu sinon bi ɲɛ tɛ baara foyi la n bɛ mun bila nin sanfɛ parce que k'a da kan n bɔ ɲɔgɔn la quoi n yɛrɛ b'o dɔn quoi. an bɛ nafa sɔrɔ a la parce que n'i bɛ baara min na n'i b'i ka denbaya dahirimɛ sɔrɔ a la o ye nafa belebele ye bi bi in na an bɛ nafa sɔrɔ a la mais a kɔlɔlɔ ka bon fana dɛ parce que an ni client cɛ faamuya bɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ parce que an ni client cɛ i bɛ dɔw ka téléphone u bɛ na ni téléphone ye i b'a dilan bon problème bɛ se ka téléphone sɔrɔ u b'u jɔyɔrɔ kɛ k'i k'a sara bon or que u bɛ n'i fɛ yen waati min na u bɛ n'i deli karisa a to nin hakɛ la nin wari de bɛ n bolo bon mɔgɔya yɛrɛ la an ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛnya yɛrɛ kɔsɔn e bɛ baara continuer ka baara in kɛ bon problème man'i sɔrɔ baara in kɔnɔ dɔrɔn a b'a fɔ ko non ko mɔgɔ wɛrɛ ta de don donc ko a tigi ko k'i k'a sara i bɛ obligé i b'a sara donc o gɛlɛya b'an kan o ye gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ ye a gɛlɛya filanan ye mun ye bon hali n'an ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka se polisi la polisi b'u kan dɔn ko papier c'est-à-dire certificat i k'o ɲini bon certificat an ka téléphone dilannaw yɛrɛ ma organiser ka se o niveau ma k'an papier b'an ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu a bɛɛ ye dahirimɛ ɲininaw de ye i bɛ n'i sigi i b'i dahirimɛ ɲini bon n'i ye problème sɔrɔ ka se o polisi la polisi fana b'i kan dɔn vraiment ko papier t'i bolo e sigilen don téléphone dilan na ni papier jumɛn ye bon an ma syndicat sɔrɔ min bɛ se k'o papier an bɛ se k'o papier ko ɲɛnabɔ cogo min
kono tɛ n'o dira mo bi a ka d'an ye an ka baara in na kono tɛ baara in tiɲɛ yɛrɛ la an b'an dahirimɛ sɔrɔ a la mais gɛlɛya yɛrɛ ye ani population client cɛ de ye gɛlɛya fanba yɛrɛ de y'o ye. an bɔra ka jaa minnu lajɛ sisan Aminata Daɲɔ Kajatu Sila ani Tijani Sidibe olu de ye wulikajɔ in kɛ an ye ni o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ taa jamana kɔkan kibaruw la an ye dɔw salo ni k'u fara ɲɔgɔn kan ka mɔ ka kɛ dɛgɛ ye aw ye an ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ. A y'aw bisimila kɔkan kibaruw ka an b'a daminɛ Burkina Faso u ka jamana lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ dɔnkili da u y'u fara ɲɔgɔn kan ni ka lakɛrɛ kɔni bila kɛrɛfɛ ka minkoro ta ni ka wuli ka don u ka jamana kɔnɔna na ka kibaruya lase ekɔlidenw ma coronavirus kunkanko kibaruw kan u ka jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan walasa u bɛ se ka tanga coronavirus banakisɛ tɔɔrɔ ma cogoya min na k'o kibaruya lase u ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na nin baara in kɔni n'u donna nin kalo in na k'a bɛ taa kuncɛ fɔ mɛ kalo nata an b'an kunda Ghana jamana kan Ghana jamana ɲɛma Nana Akufo Addo a sigira a ka manda filanan masakɛya siège kɔnɔ kunu alamisa janvier kalo tile 7 a kɛra diɲɛ maa caman ɲɛnɛ min bɛ tali kɛ maabaw la i n'a fɔ Laginɛ jamana ɲɛma Alpha Condé a bɛna san 4 wɛrɛ kɛ Ghana jamana ɲɛmaya la nka nin sen in wasabulon kɔnɔna na a fanga dɔgɔyara yen kosɛbɛ bawo a ka fanga ɲinitɔn o ma se ka wasaden caman sɔrɔ an bɛ taa Mauritanie jamana kan u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Ould Abdel Aziz a welela kunun tuguni ka taa dama ɲininka u ka jamana polisilaka minnu ka baara ɲɛsin bɛ nafolo yuruguyurugulenw nɔbɔli ma ni o ye police chargée des crimes économiques et financiers nka a ma sɔn ka kuma nin ye a wele ko naaninan ye u fɛ ka taa dama ɲininka hali sisan a kɛn bɛ k'a da dulɔbalansigi ko nin sɛgɛsɛgɛli ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye nafolo minnu cira wara ku la a ka fanga waati la o min kɛra san 2008 ka taa bila san 2019 la ka se k'olu nɔbɔ hali sisan ale kɔni sɔn tɛ kuma ma. Ni ne fana bɛ dansigi bi dɔn kibaru la min labɛnna Nefti jama bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲamadali la ni Ala sɔnna ma a y'aw sualen to Nefti la a tɛ fɔ aw jigi kɔ Ala ka so yɛrɛ caya.